ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma da marga josbati ka uruki ka ba magatama kumalo ya bane kana ka digede kolokoto imatab dumia on est sénégalais méchamandi kono émission na intitulé Kosondo la nature anga sunku yiniga kasunku ko yiniga o korodore kan ayra yiniga kasunku yiniga o korodore kan an lamini yiniga la sambe fole dan karamo bama no bari samake ale mo ko so promoteur na initiateur wala karamo ayini tuma amba kolokoto imatab dumia yerani tuma mbe anga lameje klube fo kunu sénégalais émission kono ko damari ka jo sabati ko ka uruki ko ka bama ko ka twama aywa karamo foli tamane ko amna kuma ngosogo do kambi walma fachora amna kuma sogo do kambi sogo mun ye sogo mirima bay enfin fana donc ni amba fo bamananga ko bala ola bala mana fo mo miri abita bala jolo directement do yera ba ko bala ni ajolo ola fo mo to bi dan fin ko bala ola ebe bala to fanye français la be wole cho amna kata c'est un non scientifique vraiment ani bala man kutu do anda be soroka c'est a symbolique a symbolisme karamo ko logoto imbo teb dum ya o ni ngali jaranye ko sebe ambe kungo so ya tiedo kungo so e yiri tude yiri mara yorodo anye sunku a morceau ndo soro dron kamara hectare woro nyoko bon an be se ka min fɔ kungoso ko ni bala kan k'a fɔ ko bala delila ka ye kungoso yan an y'a ye a bɛ san caman bɔ san 12 san 13 ka taa so ma kabiri o kɛra an ma bala ye an ma bala na jolo ye a wo bɛ yen a yera yɔrɔ min na a jolo fana yera yen k'a fɔ ko bagan don an tɛ min dɔn o tɛ dɛ an b'a dɔn an y'a mankutu caman ɲini ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ a kɛra nisɔndiyaba de ye an kɛlen na k'a ye o wagati nga kata o kuma na fo bi ama bala na jolo ye bagan ye min tɔgɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a tununi a ma diya anw ye dɛ an b'a fɛ k'a ye wa an b'a fɛ n'a fana bɛ na a n'a mankutu bɛɛ de ka na bari dɔnniya juru caman de sirilen don a la voilà donc o bolo ma sisan an b'a wele tubabukan na ko le porc-épic wa mɔgɔ tɛ yen min ye sɛngɛmane sɔrɔ ko i ma porc-épic tɔgɔ kalan ka tila k'a wele sisan nɔ ko en anglais porcupine o bɛɛ y'o tɔgɔ kelen de ye bon olu minnu y'o tɔgɔ da u tilala k'a wele non scientifique la tuguni ko Istrix cristata ka tila ka o fana fɔ olu fana tɔgɔ saba nin bɛɛ ni mankutu de bɛ na anw fana tilala k'a wele ko bala na jolo bon bagan min don bagan sen naani de don bagan sen naani don min bɛ balo fɛn kɛnɛmanw de la i n'a fɔ yirimugu ani ku minnu bɛ sen ka bɔ dugu la ani yiribulu mais sufɛ bagan de fana don a ye ka gɛlɛ tile fɛ mais a bɛ ye dɛ a bɛ ye tile fɛ mais a ye ka gɛlɛn de a ka sufɛ bɔli de ka taa u b'a fɔ o ma ko animaux nocturnes donc a b'anw fɛ yan anw ye balawo ye yɔrɔ min na kungoso yan yɔrɔ dibilen de don o kɔrɔ ko n'i bɛ bala ye yɔrɔ min na tu bɛ yen wo bɛ yen kɛnɛ bɛ yen et puis yiri caman b'a yɔrɔ la a bɛ se ka don dugu la ka taa min lili sen ka bɔ i m'a ye o de don quoi bon a porc-épic ma yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn n'i y'o ta k'o lajɛ nanzarakanw na k'o kumaden ninnu walawala i bɛ taa sɔrɔ porc b'o la porc dun tɛ fosi wɛrɛ ye an fɛ yan nɔ lait kɔ lait bon épic nin o ye u ka kan kɔrɔ ye latin talen na ka a kɛ français ye tuguni ka sɔrɔ k'olu nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ jolo ye quoi ou bien épine n'o ye ŋɔni ye quoi mais jolo de don an dun b'a dɔn k'a fɔ ko bala kɔ kan jolo de bɛ yen nɔ k'a bɛ sɔgɔli kɛ n'o ye donc olu ko bagan min kɛlen i b'a fɔ lait ko ka sɔrɔ ka jolo kɛ o kan quoi o de ye porc-épic ma yɔrɔ ye o de y'a to hali kungoso an t'a fɛ mɔgɔw ka kumaden fɔ n'u ma taga y'u sigi o yɛrɛ kan ka kumaden yɛrɛ k'a ɲini k'a kɔrɔ dɔn k'a weleweleya kɛ quoi k'a étymologie ɲini k'a essayer k'a kɔrɔ dɔn donc sisan bagan min filɛ n'an bɛna kuma kan bagan nin yeli na ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ mɔgɔ ye n ko n'i ye bala jolo bɛɛ bɔ ka bɔ a farisogo nin kan a bɛ k'o lɛdennin de quoi i m'a ye a bɛ k'o lɛdennin de donc tubabu ko a ma ko porc épic
imaya donc mais o kelen na ko fo o tu lu ya ko le joloma ko le joloma yere be le do anga nyama la ka fo ko jolo ka ko la yoro o ko bay voilà o ya le fana bon aflana emi o tla ka ta non scientifique do dala quoi ko Hystrix cristata imaya bon o Hystrix ma yoro ni de o de ulu fana d'origine grecque ulu fana tara o tayen ka fo ko baga min bi na fo juguni ema bala ni juguni be ɲɔgɔn ta cogo dɔ la quoi parce que juguni ka dɔgɔn n'ale mais juguni jolo fana t'ale bɔ quoi donc Hystrix ni o ye hérisson ye quoi ulu bolo bon cristata ni o de ye jolo ye tuguni n'an bɛ segin o ma ko juguni joloma ou bien juguni jolojan voilà juguni jolojan quoi donc sisan nɔ olu filɛ k'u ta fɔ nin ye kɛnɛ kan bɛɛ y'o ye quoi non scientifique y'o de latin na Hystrix cristata in y'o de fana dɔn nu ko ko le joloma nu ko ko juguni joloma walima juguni jolojan voilà jolojan mais anw de ko bala n'a jolo jolo ni fana an jo do fana kosɛbɛ yɛrɛ de k'o fɔ parce que an bɛ jolo ko fɔ bagan o bagan ma i bɛ taa sɔrɔ o ta turulen b'a kan de quoi bon jolo sina ou bien jolo min bɛ yen n'a bɛ kɛ fɛn wɛrɛw kan an y'a f'ulu ma ko si i m'a ye kuma dɔ la u b'a fɔ ko sɛsi bɔn kɛ non tiɲɛ yɛrɛ la hali o tɛ bamanankan jɛlen an kan ka fɔ de i ka taa sɛ ta i ka taa jolo bɔ a la quoi i y'a ye wa bon tiɲɛ yɛrɛ la an ka nin fɛn ninnu lajɛ an ka kan na k'an ka kan don bala nin sira ninnu kan ka se bala n'a jolo ma mais bagan don kabako bagan de don i y'a ye mankutu min b'a la a tɛ se ka fɔ ka ban parce que mun na bala t'i ye bɛɛ fɛ o kuma bɛ fɔ donsokunda n bolo bɛ dugu la o ye bɛɛ tɛ sigi balawo la ka bala makɔnɔ i m'a ye donsow ni bala mana kari ɲɔgɔn na a bɛ lakale dɛ i m'a ye bon ale filɛ nin ye sisan ale jolo bɛ kɛ cogo min na an ye kuma caman fɔ a ma dɔw b'a miiri k'a fɔ ko n'i ye bala yɛrɛ ye ka bala bɔ a nɔ la ou bien k'a baga ma k'a b'a jolo seri kan i b'a fɔ flèche bɛ taa cogo min na i kan i m'a ye bon o yɔrɔ la an b'a majigi dɔɔni o yɔrɔ la an b'a fɔ de mɔgɔw ka sabali u k'a dɔn k'a fɔ bala ye bagan de ye i man ka taga i yɛrɛ kɛ min kan a labɛnnen don jolo min b'a kan a b'a dɔn fana a bɛ baara min kɛ n'a ye wa a b'a yɛrɛ makara n'a ye cogo min na bon n'i taara de sisan k'a fɔ k'i bɛ taa baga bala ma a tɛ fɛn f'i ye dɛ f'i ka na k'i bɛna maga ale la de n'i nana k'i bɛna maga la sisan a bɛ ko dɔ de kɛ min b'a to jolo nin bɛ turu i la bon ni jolo dun turula mɔgɔ la a tɛ turula ten dɔrɔn dɛ ani dimi de bɛ na bon n'a dimi b'a bɔra i kan sisan mɔgɔ bɛ fɔlɔ ka min kɛ ni fɛn dɔ y'i sɔgɔ i bɛ girin k'i yɛrɛ sama ka bɔ a bolo de e ma n'i yɛrɛ sama sisan jolo nin turula e la e lankolon de t'i ta quoi donc jolo min turula e la ale b'o de to i bolo n'ale y'o to i bolo sisan o de ni dimi bɛ na i m'a ye donc tiɲɛ yɛrɛ la bala ye bagan ye mɔgɔw ka kan k'u kɔlɔsi o yɔrɔ nin de la k'a fɔ ko bagan min don a fana se de b'a bolo a yɛrɛ makarani na non o se dɔ filɛ nin ye jolomafɛn de don wa jolo nin ye a b'a dɔn fana a bɛ min kɛ a nun ka di a nun ka misɛn a bɛ sɔgɔli kɛ wa a bɛ dimi de don mɔgɔ la fana bon o ye an bɛ k'a fɔ mɔgɔya sira kan mais o kɔrɔ ko bagan fɛn o fɛn bɛ kungo kɔnɔ n'u ka sogomiɲɛ wulila n'u ɲɛsin bala ma u bɛ taa ta kan fɔ dɛ u bɛ ko sɔrɔ o kɔnɔ i m'a ye a tɛ baga i ma ale ta ye n bɛ bin dun n bɛ taa yirimugu bɔ n bɛ liliw sen ko bɔ tiɲɛ yɛrɛ la o fɛ sigi ka nɔgɔ a bɛ yiridenw dun o fɛ sigi ka nɔgɔ mais ni sogo dɔw nana miɲɛ kama k'u bɛ taa ale sɔrɔ a ka balaya la k'u b'a minɛ a bɛ ko yira u la u ka bon hakili ma an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko balaw bɛ se ka jɛ hali baganw na quoi i n'a fɔ waranikala ni kolokari ni fɛn ninnu minnu sogoko miɲɛ ka bon ni kɔngɔ bonyana n'u taara ka t'u k'a kan u bɛ se ka jɛ u la k'u sɔgɔsɔgɔ f'u bɛ sa quoi voilà donc o ye bala mankutu dɔ ye bon o n'a ta bɛɛ an b'a ye k'a fɔ ko jolo min b'a kan ɲɛci caman b'o la i m'a ye ɲɛci jumɛn b'a la jolo ni sunkun yɛrɛ kɔnɔ fɛn ka dɔgɔ min bɛ bɔlɔ bɔ nin cogo in na k'a misɛnya k'a nun bɔ ka janya tan an yɛrɛ ye min ye ko 30 cm o ye mètre kelen tilalen sa a jolo bɛ se ka janya bɛ se ka 30 cm bɔ voilà donc an b'a fɔ ko 100 gwalagwala centimètre de y'o ye c'est à dire ni ye mètre kelen tila tilayɔrɔ 100 an b'a fɔ ko centimètre donc ni ye mètre kelen tila tilayɔrɔ 10 ye an b'a fɔ ko décimètre donc o la a b'a fɔ 100 gwalagwala 30 c'est à dire 30 cm donc a jolo bɛ se ka janya k'o bɔ ça veut dire que jolo in bi janya yɛrɛ yɛrɛ de ni bala kɔgɔra jolo bɛ janya kosɛbɛ yɛrɛ de bon bala yɛrɛ fana
mammifère do. Mammifère de Donc abe wolo abe lajo quoi. Ima abe den wolo voilà abo ke wala ka sindi de ma fana o de mammifère baga min do mo kana la ko jolo ba kantane aba den wolo abe sindama wa abu makara nyaga de fana kono dugula quoi bala wole do. Ima ya bon mo ka don fana foni bala wolo la ashika a jolo ninga maka kan quoi. A jolo ninga maka kan o koro e ko na be koroba jolo be ko kata fe. Bon 30 cm ni abi ko sibiri ça va quoi parce que sibiri kele meta fo 10 cm là o fenga don sungu ngono mimbo o bolo façon a di mo ma de yoro de bon o bolo ma sita do o bolo ninta ka so ka laben ka kalali kenai donc o yandole ya anga dongo na anga sege srado kan garange u fe yani musel nununi ambe siriban nuni ona yo bandigu kachaya donc mɔgɔw tun bɛ bandigi bi jɔyɔrɔ min ta o n'a ɲɔgɔnna fɛn ninnu bɛ kɛ ni balajolo walima zɛgɛnɛ ŋɔni ne kan bɛ zajɛ yɛrɛ de ma sa zajɛ ŋɔni bɛ a dɔw kɛ mais zɛgɛnɛ fana ŋɔni ka jan mais ale fana bɛ kɛ ka fɛn minnu baara olu bɛ yen mais i b'a ye balajolo bɛ se ka kɛ ka fɛn caman kɛ parce que zɛgɛnɛ filɛ ŋɔni filɛ nin ye baga b'ale i b'a fɔ baga bɛ zajɛ ŋɔni na cogoya min na donc o la o ŋɔni ninnu dɔw bɛ kɛ ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenw de kɛ nka mun bɛ se ka kɛ ka foroba baara kɛ a bɛ golo sɔgɔ a bɛ se ka kɛ bandigi woro ye ka kun dilan a bɛ se ka o ye balajolo ye o ye bala na jolo ye balajolo bɛ se k'o baara ninnu kɛ quoi an ka ɲininiw senfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔw bɛ o don da caman fɛ quoi parce que an ka baara dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ b'a dɔn laadala baaraw ko nɛgɛmafɛn tɛ se ka don olu la donc fɔlɔ o tun bɛ balajolo kɛ k'o baara kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ k'a dilan quoi. Voilà, i bɛ taa sɔrɔ sisan basimafɛn dɔw bɛ yen o balajolo bɛ don olu la ani kun dilancogo dɔw bɛ yen balajolo de bɛ kɛ k'a kɛ ani hali ka minɛni kɛ sisan parce que tɔlɔmi cogo dɔ bɛ yen ni mɔgɔ y'o minɛ k'o fɛn mugu tɔlɔmi i bɛ balajolo kɛ k'a sɔgɔ a bɛ to a tɔlɔminen sira cogoya la quoi i m'a ye a bololabaara sira kan nin ye fɛn ɲumanba de y'an bolo min bɛ ka tunu ka bɔ an ka sigida la i m'a ye bagan tununa jolo tununa sisan fo marabagaw bɛ kɛ jolo feerebagaw ye marabagafɛnw bɛ feere yɔrɔ min na da gɛlɛman na i bɛ taa balajolon san i bɛ taa sɔrɔ fɛn min tun bɛ tɔmɔ fɔlɔ a kɛyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ sisan u b'o fara ɲɔgɔn kan a tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ k'a kɛ feeremafɛn k'a tɔnɔ bɔ o cogo la ten donc o bala a bɛ se ka san joli balo bon voilà bala baloli ni bala bɛ kungo kɔnɔ sisan an b'a magɛrɛ kungo kɔnɔ la parce que an bɛ taa sɔrɔ a n'a ka farinya n'a ka se bɛɛ fɛn dɔ b'a faga koyi n'o fɛnw y'a sɔrɔ olu fana kɔnɔna fɛrɛ bɛ yen ka se ka bala bin a kɔ kan k'a faga kɔnɔbara fɛ se ka renverser k'a ta se ma k'a yɛlɛma a kɔ kan pour que ka fɛrɛ a ma tiɲɛ yɛrɛ la an ye kolokari dɔ ye k'o kɛ ne yɛrɛ dabala banna la parce que bagan yɛrɛ kewuya kojugu bala bɛna na k'i kɔ don a ma a b'i kɔ don a ma a b'i jɔ a sen kan kolokari nin yan'a ka se bala ma dɛ a b'i bi duguma fɔlɔ de k'i don a jukɔrɔ k'a ta se ma n'a taara se ma bala bɛ taa kɔ kan o ye joloma yɔrɔ dabirilen quoi donc a bɛ sɔrɔ k'a faga joloma yɔrɔ bɛ dugu ta donc o la kɔnɔbara in ale bɛ fɛrɛ o ma kosɛbɛ donc o y'ale ka fɛɛrɛ ye quoi donc o bɛ mun yira k'a fɔ ko n'a a b'a sen naani nin kan forteresse yɛrɛ yɛrɛ de don n'o ye bon jolen yɛrɛ de bɛ a kunna n'o bɛ kɛ a foroko ye quoi donc a tɛ sɔrɔ ten i m'a ye wa donc mais o bagan minnu bɛ bala faga olu y'o fɛɛrɛ tigɛ o kɔrɔ ko bala fagafɛnw bɛ yen nɔ bon o ye kungo kɔnɔna ye ni dun ye mɔgɔw ye sisan bi ɲɛnɛmaya la k'a fɔ ko nin bagan ninnu tɔnɔ dɔnna an t'a fɛ u ka tunu sunkun wɛrɛyali kɔnɔ an b'a fɛ biodiversité nin ka garder quoi u bɛ bala ta k'a mara n'u ye bala ta k'a mara o bɛ kɛ fɛn fila ye bala bɛ kungo kɔnɔ a tɛ tɛmɛ san 20 kan san 20 san 15 san 20 mais n'a bɛ gere kan ni mɔgɔ wɛrɛ b'a mara k'a kisi bana ni fɛn dɔw ma ka dumuni ɲumanw d'a ma o ye mɔgɔ de kɛtɔ ye sisan k'i sɔngɔ don a la k'a mara quoi k'i dɔgɔ don a la o bɛ se fo san 30 ma bala bɛ se ka hali 30 ans sɔrɔ donc ni a maralen don k'a lakana n'a lakanen don ka ɲa a bɛ a yɛrɛ sago la wa a lakanen don ka ɲa fana a bɛ se ka san 30 sɔrɔ mais à l'état sauvage pur bon a tɛmɛ man di san 15 san 20 kan a ka san 20 sɔrɔ o ka gɛlɛn yɛrɛ i m'a ye wa bon o bɛ fɛn dɔ yira an na quoi k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la sunkun wɛrɛyali nin an k'a jateminɛ mɔgɔ place bɛ se ka kɛ min ye a kɔnɔ mɔgɔ jɔyɔrɔ ye min ye a kɔnɔ i m'a ye k'anw y'a fɔ ko anw ka laada sira kan a fɔra de ko n'anw b'a fɛ
wɛrɛyali nin a ka mara ka mɛn k'a tɔnɔ bɔ ko an ka sunkun minɛ i b'a fɔ an b'an yɛrɛ minɛ cogo min na bon nin y'a yɔrɔ dɔ sereyalen ye k'a fɔ ni bagan b'a yɛrɛ ma kungo kɔnɔ kɛlɛ ni fɛn minnu bɛ yen nɔ ani bɛɛ bɛ balo bɛɛ la yɔrɔ minnu na quoi bagan nin a tɛ si sɔrɔ ka taa ɲɛ mais ni mɔgɔ y'i dɔgɔ don a la k'a ka balo cogo lajɛ k'a kisi bana dɔ ma ka a lakana ka ɲɛ sansara ni fɛnw kɔnɔ nin fɛn nin bɛ se ka hali san 30 sɔrɔ o na kɛ bala kɔgɔlen ye bon ni bala dun jora tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ sunkun kɔnɔ k'a fɔ ko sunkun kɔnɔ fɛnw fana bɛ fɛnw de dolo tɔ bɛ bonya ka janya bon bala yɛrɛ kɔnɔna fɛrɛ fana bɛ jo an kana ɲinɛ kɔ dɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔninfin ye si hakɛ dɔ sɔrɔ tuma dɔ la mɔgɔ ka teli yɛrɛ k'a fɔ ko nin tigi kɔrɔla ko f'a bɛ ɲini ka kɛ subaga ye parce que a ka dɔnniya bɛ na kɔgɔ ka tɛmɛ yecogo tɔw ta kan quoi bon bala fana kungo kɔnɔ n'a ye san 15 san 20 sɔrɔ o y'a sɔrɔ a ye fɛn caman ye dɛ bon kuma bɛ ko k'o mara e ko o kɛcogoya ni o fana ka faamuyali ɲɛnamaya la a yɛrɛ makarani ni a bɛ fɛn minnu dɔn o ka jo la i bɛ dɔnniya jolenw de sɔrɔ o da fɛ o de y'a to mɔgɔ minnu bɛ bololabaara kɛ an b'a fɛ k'a fɔ laadalamɔgɔw bɛɛ mago bɛ bala la donsow mago bɛ bala la nka ka na se sisan hali furakɛlikɛlaw ma an yɛrɛ ye dakuruɲɛ 2 fɔ o la sɔgɔmada in na yanni an ka nin émission daminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bala jolo kɛ ka furakɛli kɛ n kɔni ma min mɛn ko balasogo ka kɛ ka fɛn dɔ kunbɛn parce que sogow bɛ ɲɔgɔn ye quoi i m'a ye an yɛrɛ y'o ye k'a fɔ ko sogow bɛ ɲɔgɔn ye donc jɔyɔrɔ dɔ kan ka kɛ balajolo la an ka ɲɛnɛmaya ni an fari joli ni an ka sebagaya a lakɔgɔli sira caman kan quoi i m'a ye donc o de b'a to bagan min filɛ nin ye a ka di anw ye ni anw ye kɛcogo sɔrɔ a la k'a lasegin kungoso yan a ka ye denmisɛnninw fɛ régulièrement ka to k'u miiri da kan an bɛ mankutu caman lawolo ka bɔ a kɔnɔ i y'a ye donc o la sa sisan an bɛna kuma yɔrɔ min kan sa o ye symbolisme parce que i bɔra k'a fɔ mɔgɔ caman b'a miiri ko bala b'a jolo seri de o kuma in fili b'o la jolo a t'a seri i b'a fɔ flèche bɛ taa cogoya min na mais ni i ko i b'a attaquer parce que ale ti prédateur tɛ carnivore tɛ ale ti sogo dun a bɛ yiridenw ni yiriw ni fɛngɛw de dun voilà donc légumes ninnu ni fɛnw a b'olu de dun donc du coup i b'a dɔn généralement bagan minnu bɛ balo o fɛn ninnu de la rongeur de don donc i b'a ye généralement olu ti prédateur ye olu ti sogo wɛrɛ attaquer cogoya dɔ la u yɛrɛ man ɲi ten quoi voilà donc i b'a ye bala o sogo sugu de donc a ti ale ka défense sugo mun don c'est à dire ale ni ko i bɛ s'a ma de donc ale b'a yɛrɛ ɲini ale yɛrɛ ɲini o bɛ ka jolo parce que farikolo jolo mun kɛlen don ka farikolo fanba couvrir o de b'ale protéger donc ni ko i b'ale attaquer a b'a kuru ka a fɛn i b'a fɔ jakuma bɛ mun ɲɔgɔn kɛ k'a kuru ka kɔ la yɛlɛ cogoya dɔ la n'ale y'o kɛ jolo fɛn fɛn dalen don o bɛɛ bɛ wuli donc n'o wulila donc n'i ko i b'ale attaquer fan mun fɛ ale b'a kɔ don i ma wa k'o fan de ɲɛsin i ma donc n'e nana maga a la dɔrɔn o b'a sɔrɔ déjà ale kurulen don position min na farikolo concentré don cogoya min na n'i magara la dɔrɔn a bɛ don i la de quoi voilà mais a ti seri ka taa i ma dɛ n'i magara la de a bɛ don i la voilà donc fɛn sugu de don donc o de kama anw fɛ yɛrɛ mɔgɔ tɔgɔ bɛ da ko bala a kun dɔ ye pour que k'a yira k'a fɔ c'est à dire nin ye mɔgɔ ye n'i sera a ma i ye ko sɔrɔ tɛ baga mɔgɔ ma mais n'e sera a ma e kɔni ye ko sɔrɔ bon bibi in na yɔrɔ jamana minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bibi in na a bɛ fɔ ko puissance nucléaire donc o la i b'a sɔrɔ u b'a fɔ ko triade nucléaire o triade nucléaire kun tɛ dɔ wɛrɛ dissuasion de don c'est à dire ka mɔgɔ wɛrɛ lasiran i yɛrɛ ɲɛ o kɔrɔ de hali ni e ma se mɔgɔ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i sera karisa ma i bɛ ko sɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ dun bɛ kɛlɛ kɛ i bolo i bɛ kɛlɛ mun se sɔrɔ kɛlɛ mun na de jo do o jalaki do o ne mɔgɔ ye ka guerre mu engagé a ka jate la a b'o se sɔrɔ de mɔgɔ tigɛnga bɛ mɔgɔ bolo ko kɛlɛ o kɛlɛ damanda la fɔlɔ t'o daminɛ quoi bon o de kama puissance ninnu n'i y'a ye bibi na Corée du Nord yelen don k'a to yen o n'a ɲɔgɔnna jamana caman bon jamana dɔw bɛ yen économiquement c'est à dire wurukili sira fɛ yanga ni fangamaya sira caman fɛ u bɛ Corée du Nord ɲɛ nka u t'u k'a kan mun na parce que voilà donc missile balise intercontinental b'u bolo o n'a ɲɔgɔnna donc Corée du Nord bɛ ka balaya de kɛ donc c'est comme si bala jolo y'a ka arme de dissuasion donc ni e ko prédateur b'a dɔn i ka nin ye k'a to yen ka taa sogo wɛrɛ ɲini o de ka fisa parce que i bɛ sogo mun sɔrɔ n'i ye sogo gɛn hali n'i ma se k'a sɔrɔ ni fɛn m'i sɔrɔ a banna i bɛ taa dɔ wɛrɛ nɔfɛ mais i kɛtɔ ka sogo mun minɛ e yɛrɛ bɛ se ka to o ko la yen yɔrɔ ko b'i bolo dɛ donc o la mirindi ka kan ka kɛ ten de
c'est comme si hali ni e tɛ taa bi mɔgɔ kɔni kan walima hali ni e tɛ taa kɛlɛ kɔni tigɛ nka mɔgɔ mana a s'i ma o ka ko sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ la dɔrɔn jagoya jɔnmaya bɛ k'i la. jɔnmaya b'i sɔrɔ donc an ka o dɔɔni sira kan sisan k'a fɔ ko maliyɛnw k'u yɛrɛ kɛ bala ye o ye kuma la nɔgɔmani de an ka hali bi a tirini an ka jogow ta an k'o fara an yɛrɛ kan an ka ɲɛnɛmaya la balaya tɛ baasi ye a bɛ fɛn dɔ de tɛmɛ i kan donc mɔgɔw k'u labɛn et puis u kana jɔn u yɛrɛ la a bɛ jɔnmaya tɛmɛ i kan parce que ale ni danbe différence ye min Aratel filɛ nin ye ale yɛrɛ fana bɛ prédation kɛ parce que ale bɛ sogo dun voilà et puis i toucher i y'ale fɛn dɔrɔn a fana bɛ attaque lancer directement voilà mais bala ta ye ale bɛ a yɛrɛ défendre dɔrɔn voilà ale b'a yɛrɛ défendre dɔrɔn o yɛrɛ défendtɔ n'e ma farati sa e yɛrɛ kun bɛ to a ko la yen voilà ale b'a yɛrɛ défend donc a b'a ka ko to a yɛrɛ ma fana parce que a bɛ fɛn minnu ɲini sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ ale kɔni b'olu dɔn wa a bɛ taa olu bɔ baasi ma foyi t'a la n'o ye yiribulu ye n'o ye yirilili ye n'o ye ku ninnu ye bala bɛ taa a b'o de ɲini donc o kɔrɔ tɛ a kunnen don n'a yɛrɛ ye voilà ni ko ko t'i bɔ k'e bɛ taa ale kama ko wɛrɛ la dɛ i bɛna ale dafalen de sɔrɔ yen o la sisan bon o de b'a kɛ bagan ye min ka kan ka tɔpɔtɔ an fɛ ka a ka a jogo n'a kɔrɔ ɲini k'o fara an ka ɲɛnɛmaya kan bi an bɛ Mali min kɔnɔ n'an bɛ k'an yɛrɛ ɲini mɔgɔw kan an bonya an yɛrɛ ye bonya min jagoya bi maliyɛn den ka diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an y'an yɛrɛ bonya de n'an tun b'an yɛrɛ bonya mɔgɔw tun kɛlen bɛ k'an kɛ mɔgɔnin ye wa an tun bɛ minɛ o de ma mais bi a filɛ nin ye maliyɛnw bɛ k'u tɔgɔ sɔrɔ u bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ u bɛ k'u ka mankutu ni ka fɛn caman labɔ ka d'a kan anw ye fɛn minnu ye sunkun kɔnɔ ni jaabi b'a la nin jaabi ye bala ye n'i y'a to yen i b'i dan ma mais n'i nana k'i bɛna baga a ma n b'a f'i ye i bɛna ko sɔrɔ dɛ f'i kɔnɔ fɛrɛ ka sɛbɛkɔrɔbonya n'o tɛ a ko tɛ ja i la mɛnɛ donc hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛ fili ka da yan ko kuma tɛ ban hakili de b'a tɔ dafa triple hotep ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kele marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko